Amaguna lamini e cɛ faramuso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ Bakari Traoré an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka fo. Min ye kunnafoni bala ye nin y'a kɛnɛ sigitɔla ye. Bakari Traoré kunnafoni bala a bɛ maana juwakun kɔnɔ siɲɛ 5 ntɛnɛn ni ka taa bila juma la. Baara in bɛ boloda maa 5 fɛ. An bɛ karamɔgɔ Daba Tunkara fo ka waleɲuman dɔn. Daba ka fo. Bi y'a kasi ka na fiɲɛ bɔ ye. An jɔkɛ journaliste Seydou an b'a fo ka waleɲuman dɔn. O kuma min ye cour d'appel maaw ye k'u ni ce u ni waleɲuman dɔn. O kuma anw kɔrɔtɔlen bɛ joona joona. Anw baarakɛ ɲɔgɔn a ka segin joona joona ni kana ka kunnafoni baara la. Min ye an jɔkɛ Amadu Eli Konare an b'a fo ka waleɲuman dɔn. Konare ka fo. Min ye ne yɛrɛ jɔkɛ Bakari Traoré o sigi bɛ ne ɲɛkɔrɔ yan a n'a ka karamɔgɔ Buwa Jabate. Ɲɛmaayaso kɛmɛ ka wakili ta k'a dan kan baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ. Yɛlɛ ye tiɲɛ ye yɛlɛ samabali o fana kun ye mun ye. Ayi mais i ye yɛlɛ ko kuma fɔ o. An ka taa sa an ka taa. Fulaw min mana jɛhɛn an ka taa. O kuma min ye Jibi ye an b'ale fo ka waleɲuman dɔn ale ni an bɛ kurun kelen kɔnɔ sɔgɔmaden na min ye kunnafoni a kɛmɛ ka da fara e ko cogo di. K'a fɔ Jibi a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ yanni ka segin. Buwa Jabate naamu ne ko bala cogo bɛɛ di. Bakari ne bɛ n tigɛ don l'indépendant Kaseriba n'o ye Abdoulaye Jara Jarakɛ a ko an ka to sira tɔ guwan min ye affaire Bere Rouge Kaseriba ko Bakari Traoré nin ko in a mɛnna sen na bɛɛ lajɛlen hakili b'a la kabini san 2012 jamana masakɛ kɔrɔ n'o ye Amadu Tumani Ture maa minnu kɛra sababu ye ni k'ale ka fanga dafiri n'o ɲɛmaya n'o tun bɛ maa min bolo o de capitaine Amadou Aya Sanogo o don in kama u ye baara kɛ ni tɔn min tɔgɔ ye o de CNDRE min ye Amadou Aya Sanogo Bakari Traoré ani a jɛɲɔgɔn maa minnu bɛ ni jalaki tan bɛ k'u sɛgɛrɛ sabu min ye finitigilakaw yɛrɛ dama tilala ka kari ɲɔgɔn na o kari ɲɔgɔn in kelen kɔ jamana masakɛ ka fanga dafirilen kɔfɛ maa minnu tun bɛ ka jamana masakɛ kɔrɔ kɔlɔsi n'o ye fugulan bilemantigiw Bere Rouge Bakari Traoré olu ni bere vɛriw u karila ɲɔgɔn na marifatigi fila ka kɛlɛ Bakari ye mandi fiyewu min ye mugu ye u y'a jɔ ɲɔgɔn na Bakari a ma ɲɛ min kɔ Bere Rouge maa 21 Bakari olu tununa min ye Amadou Aya Sanogo n'a ka jɛɲɔgɔnw ye k'u ye tɛgɛ ta ka da olu kan ka tila k'u kankɔrɔ ta o kuma k'u ye maa 21 minɛ maa 21 minɛna olu bɛ jate kasoladenw ye kɛlɛ kɔnɔna la ni tɛgɛ sera ka da maa min kan Bakari o ye kasoladen ye nka n'i ye sariyaw fana lajɛ abada a man kan abada min ye kasoladen ye o ka tunu walima fɛn k'a sɔrɔ i bolo min ye kasoladen kan ka bila hakɛ kɔnɔna la Bakari k'i b'o baaraw de boloda nka min ye ni maa 21 ye Bakari Traoré k'u bɛɛ lajɛlen dara k'u kantigɛ ni k'u fa. Fasiriba ko Bakari Traoré min kɔni ye Bere Rouge ye min kɔni ye u maa 21 k'u donna mobili dɔ de kɔnɔ Bakari ni k'u kunda Diyo kan Diyo ni Kati o ye kilomɛtiri 15 bɔɲanko a ko a don in kama décembre kalo dɔ tile 22 Bakari min kɔni ye ni maa 21 ye Bakari k'u bɛɛ lajɛlen fara tuma min na o kuma ka tila k'u don dingɛ kelen kɔnɔ Fasiriba ko seereya sɔrɔlo o baara la o kuma min ye kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔlo o ko la o kuma maa minnu kɛra sababu ye k'u fa ko de ye Amadou Aya Sanogo o n'a jɛɲɔgɔnw ye Mali sariya ye jalaki ta k'u sɛgɛrɛ Bakari u bɛ bolola Fasiriba ko min ye kiriw ye o tigɛra kiri kɔni ye liberté provisoire latigɛ u ye Bakari tuguni k'u bɛna wele min ye alamisa nata kalo in tile 25 k'u ɲininka nin ko in tɔ la ni ka ko in tɔ bɛɛ lajɛlen jalatigɛ Fasiriba ko a ko kalo tile 25 kiri a bɛna bila minɛn caman kɔnɔ Bakari min ye Bere Rouge maa 21 a somɔw ko olu ma jɛ abada u tɛ se ka yafa yaasa u ka jɛ u ka yafa nin ko in ka b'u kunkolo la nin funufunu in ka b'u dusukun na Bakari Traoré k'u bɛɛ lajɛlen minɛ maa kelen kelen di o bɛ don fini na o ma tɛmɛ ka bɔ yen logement sociaux kelen kelen bɛ di a maa 21 somɔgɔw ma o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye sefa wari miliyɔn caman caman o de bɛna cɛ ka d'u ma nka u da ma fɔ yan dɛ n'o tɛ da dɔw kun fɔla waati tɛmɛlenw na Fasiriba ko Bakari Traoré indépendant kɔnɔ sɔgɔmada na u m'u da don warimugu la nka min ye warimugu caman kɔni ko de bɛna ta k'o di u somɔgɔw ma Bakari ko n'o kɛra o bɛ kɛ sababu ye ni ka somɔgɔw ɲɛji cɛ kinikini ni dusukasi fɛn fɛn b'u la k'o bɛ kɛ sababu ye k'o basi min ye bolodiɲɔgɔnma ye o bɛna se ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ Bakari k'a ko in ka kunna fo ka dama tɛmɛ maa dɔw de cɛ sara dɔw de fa sara dɔw de den sara Bakari Traoré a bɛ bɛɛ lajɛlen dusukun kɔnɔna la o kuma don jumɛn a bɛna bɔ
dusukun kɔnɔ Bokari maa minnu sara k'u tɛna se ka wuli bilen dɛ o kuma bolodi ɲɔgɔnma ni fɛɛrɛ ni dabali mun kan ka kɛ o kuma k'u de kan ka boloda joona joona Fasiriba ko kalo tile 25 kiri a na kɛ wa walima a tɛna kɛ wa o fana ɲuguɲugu a n'u ɲagaɲaga o fana kumakan bɛ yen min kɔni ye maa ɲagindebagatɔw ye olu ka solonandomaw kɔni y'a yira k'a fɔ nin ko in kɔni kan ka jɛya Bokari jan ko jotigi ka jo ka di jalakitigiw ka bila ka jalaki minɛn kɔnɔ nka min fana ye maa minnu bɛ n'olu welelen don kiri bunako kan olu fana ka avocat fana y'a yira k'a fɔ Bokari nin ko in kɔni ko nin y'an sela kuncɛyɔrɔ la sa bɛɛ lajɛlen k'i bɛrɛ dɔn nin ko in na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Ablaye Jara ale ka sɛbɛnni don Ablaye Jara ka fara indépendant mɔgɔw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Buwa Jabate ko tɛ n tɛgɛ bila n k'i sɔn o tɛ maa ɲumanya ye ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau maa min ka fasiri ye ni o ye Y Dumbuya ye Y Dumbuya a ko halisa ko an k'an banba an ka camancɛla fanga bulon ɲɛmaa ka wuli ka jɔ ka dɛ n'o ye premier ministre Mokhtar Wani ye i y'a ta k'a lajɛ min ye juma tɛmɛlen i n'a fɔ kununko an da tula a la cogo min na min ye hakilinaw ye ni a bɛ wele ko plan d'action du gouvernement o kɔni o ta la ni ka o kala an ka CNT maaw ɲɛkɔrɔla la wa kununko fana i b'a ye k'a fɔ premier ministre kelen o a seginna ni ka taa ɲɛfɔli kɛ plan d'action du gouvernement a sɛbɛnfura a kɔnɔko kan wa n'i y'a ta k'a lajɛ hakilina caman bɛ a kɔnɔna na n'i y'a lajɛ fana min ye kananko ye ka taa se anw ka lakɔliko bɛ se ka don bala cogo min na min ye taabolo wɛrɛw ye minnu n'o bɛ mara kɛcogo ɲuman ko fɔ ha ka ja yani nin camancɛla fanga a bɛ kuncɛ u kan ka fɛɛrɛ ni dabali minnu sigi sen kan waasa olu mana bɔ yen masakɛ kura min n'o kɔni bɛna suganti kalata sabula o kalata bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ nin plan d'action du gouvernement a bɛ nin hakilina nin damadɔ de nɔfɛ wa n'i y'a lajɛ fana min ye da sela kɔrɔfɔ caman ma kunun ko an ka ɲɔgɔn dalajɛsoba kɔnɔna na n'o ye centre international de conférence de Bamako ye kɛrɛnkɛrɛnnen la salle belebeleba min bɛ n'a tɔgɔ tan bɛ ka da Ala ma hinɛna Jeliba Basisɔgɔ la min ye salle 2000 place ye o kɔni ye nin hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen bisimila hali n'a sɔrɔla kumaw k'a minɛ a daminɛ na fo ka taa se a kuncɛ ma kumaw juru caanina u ni ɲɔgɔn cɛ wa samana k'a juro jandan ye kosɛbɛ wa n'i y'a lajɛ fana dɔw kɔni bɛ olu kun kelennaw kun tɛ kelen ye nka min ye o ko tɛ mɔgɔ ma n'i bɛ kulun kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen hakilina ye ba tigɛko ɲuman ye o kɔni ko in taara kuncɛ o la bawo min ye Mokhtar Wani ka nin plan d'action du gouvernement ye a kɛlen kɔ k'a kɔnɔko ni k'a fɛsɛfɛsɛ ka ɲɛsin CNT conseil ma i b'a ye k'a fɔ tɛgɛkɔrɔtaw kɛla la n'o de ye wote ye o kɔni maa 100 olu y'u a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ jɛni a ye a ko a ka latɛmɛ maa 4 olu ko k'olu zɛndɛ a la wa minnu kɔni ye a jira fana olu ta fan 2 si fɛ o bɛna maa 7 bɔ ɲɔgɔn kɔ ma maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima nin ko in a bɛna boloda cogo di Mokhtar Wani ka jaabiw la a y'a jira k'a fɔ wulikajɔw kɔni bɛ senna min ye accord d'Alger de paix de réconciliation ye min ye a sariya cɛtigɛden dɔ bɛ n'o article 65 ye o kɔni ko o kɔnɔ ko sinsin bɛna k'o kan kosɛbɛ min ye anw ka taabolow ye o bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na kananko sira fɛ o bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na lɔgɔli ka se ka sabati jamana seleke 4 kɔnɔna na jamana den bɛɛ lajɛlen kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka kalanko ɲuman sɔrɔ wa n'i y'a ta k'a lajɛ fana a sinsin bɛ fɛn min kan carte nina n'o ye jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ka bugulatigɛ sɛbɛn min bɛ yamaruya i ka se k'i ka kala ta i diyaɲɛbaa ye o kɔni o carte nina ko min n'o kɛn bɛ gɛlɛya belebele ye ko fura bɛ ɲini o la sɔɔni o bɔlen kɔ yen fana min ye anw ka yɛrɛ lakana kulu minnu n'olu bɛ jamana camancɛ bolo ka taa kɔrɔnfɛla la n'o bɛ wele ko les milices d'autodéfense k'olu bɛ filenkolonci ni k'u da kolonci k'u jɛnsɛn wa min ye cɛden ta fana ye ko camanba de ye o na ta ni ka don anw ka fini na o bɛ se ka kɛ sira fana ye anw ka nin milices ninnu ma ni minnu kɔni bɛ yen ni marifa kanu b'u la jamana ka lakana kanu b'u dusukun na nin cɛden ta senfɛ i b'a ye k'a fɔ olu sen na se ka don o fana na min ye DDR fana ye o fana ko o baara o na sigi sen kan wa n'i y'a lajɛ fana min ye refondation ye ka jamana ka se ka ninkura fiyɛ a la o tɛ taa siramisɛn minnu taamali kɔ olu bɛɛ lajɛlen ko na sigi sen kan wa n'i y'a lajɛ fana kokura min ye anw ka lakɔlimɛtiriw ye n'i y'a mɛn ko jamana kala de don wa maa minnu bɛ dɔnniya di lakɔlidenw ma n'o ye kalanfaw ye lakɔlimɛtiriw olu ka sarako datulo fana na a jirala k'a fɔ k'olu ka sara waati dɔw kalo bɛ sa k'a sɔrɔ tɛgɛ ma dɔw ka sara kan Mokhtar Wani fulakɛ a y'a jira k'a fɔ ko fura bɛ ɲini o la ko min ye fonctionnaire de collectivité ka sarako ye ko k'a minɛ kununko la ka taa
y'a fɔ don min kɛla sa fo Cɛmancɛrɔ faga kuncɛ don ko min ye lakɔlimɛtiriw ka sarako ye ko kabi kalo tile 25 ko bɛɛ lajɛlen ka sara k'u n'a sɔrɔ u tɛgɛw kɔnɔna na nin bɛ se ka kɛ fura ye futinɛ ni ɲɔgɔn sama min n'o bɛ anw ka jamana kɔnɔna na sisan dani na ka se ka ji de bɔ o tasuma kan maa bɛ se k'a fɔ fana nin hakilina in nin bɛna kɛ sabu ye maaninfin n'o ye jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ lajɛlen ka se ka kunkilenna kelen sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ka fankelen filɛ waasa jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔna na a ka se ka bɔ o kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna na Y Dumbuya ale ka fasiri don Bokari Traoré ne bɛ n bolo don ko kura le pays fasiriba n'o ye dɔgɔnɔkɛ Birahima Gindo a ko an ka taa juraw ni usine tigiw cɔla so la n'o ye chambre de commerce et d'industrie du Mali Bokari Traoré min ye ɲɛmayasigi baaraw ye dɔɔni a bɛna dabɔ a ko kunu maa kelen o de tun kanabɔlen bɛ nka bi a kɛra maa fila ye fasiriba ko min ye ɲɛmaya kurasigi ko ye Bokari Traoré min kɔni dagaba ye a bɛna lama Bokari min ye garisɛgɛ dumantigi ye Bokari o bɛna wuli k'i jɔ n'a ye nka fasiriba ko siga kɔni tɛ min na min kɔni ye l'hôtel Radisson Blu o kɔnɔna la juma tɛmɛnen ye lajɛba dɔ bolodara ye maa dɔ fɛ n'o ye Sanusari ye Sanusari k'a ye wele bila kunnafonidilaw ma a ye wele bila a ka tɔndenw ma a ye wele bila Mali jagokɛlaw yɛrɛ ma ko kuma b'a fɛ ka fɔ bɛɛ ye fasiriba ko ale de ye entreprise fitininw ka jɛrɛjɛkulu o ɲɛmaba ye Bokari Traoré ko a bɛ an ka CESIM kɔnɔna la kabini 1998 fasiriba ko min ye vice président don kabini 2013 fasiriba ko maa min don k'a bɛ jagoko dɔn kosɛbɛ jago yiriwali ka taa bila CESIM yɛrɛ baaraw la a ko a b'o dɔn fo k'o dɔnna kari dabali ni fɛɛrɛ mun b'a bolo Bokari Traoré ko jama welela kun min kama o de ye k'ale bɛ fɛ k'i kanabɔ ni ka ɲɛmaya ɲini min ye ɲɛmaya ɲini ko ye Bokari Traoré k'a sen b'a la bi a sen b'a la sini o tuma min ye maa fila de bɛ olu de tɔgɔ santalamalen bɛ Yusuf Bachili ale yɛrɛ ye manda kelen kɛ ale bɛ manda filanan ɲini na Bokari o ma tɛmɛ ka bɔ yen Sanusa o tuma ale fana kɛmɛ ka wuli k'i jɔ min y'a ka danaya kɔnɔna la k'ale fana bɛ ɲɛmaya ɲini fasiriba ko nin cɛ fila bɛɛ lajɛlen ŋana ye nin fila bɛɛ lajɛlen ye jura ye nin fila bɛɛ lajɛlen bɛ jagoko dɔn an ka jamana in kɔnɔ nka ko kana bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan a ko min ye manda tɛmɛnen ye fasiriba ko bɔka bin caman de kɛra kɔnɔna la min bɛ tali kɛ jagokɛlaw ka nisɔngoya la isinitigiw ka nisɔngoya la Bokari Traoré ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ baara ɲɛdɔnbaliya de kofɔ a ko siga kɔni tɛ min na maa min bɛ sa n'o de kɔni wulila k'i jɔ kɔsa in na k'ale bɛ fɛ ka kɛ ɲɛmaa ye Bokari Traoré ni jagokɛlaw ni isinitigiw y'u ka danaya ta ka d'ale kan a ko Mali jagokɛlaw mago bɛ fɛn o fɛn la Bokari Traoré ko nin y'o hakili latigɛlen ye ni ka taa bila isinitigiw la fasiriba ko maa ka bila fɛn na maa min b'a sidɔn siga t'o la min ye hakilina minnu kan ka yɛlɛma don ko la n'o ye refondation ye Bokari k'a bama yɛlɛma ka na ni hakilina kura baara taabolo kura sɛbɛnfura kura minnu b'a to jagokɛlaw yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ ani isinitigiw bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ cogo min na Mali kɔnɔ baara kana kɛ baara fu ye Bokari Traoré k'a kɛmɛ k'o labɛn ka ban ko kuma ko a tɔ tora min ye n'a sigira CESIM kunna ka ban o baaraw bɛ latigɛ n'o ye Sanusari ye fasiriba ko Bokari Traoré min ye Mali ye kwaji t'anw fɛ yan min ye anw ka kwaji kɔni ko ye jago de ye ale ni usine baara a ko usine baara kan ka kɛ fɛn sankɔrɔtalen Mali kɔnɔna la wa min ye jago ye jagokɛlaw kan ka wasa u ka jago baara la a ko n'i ye Mali jagokɛlaw lajɛ Bokari Traoré a bɛɛ lajɛlen bolo bɔ u da kɔrɔ n b'a kɛ cogo di mun ni mun de kɛra Bokari jagokɛlaw ye jagokɛlaw mago bɛ fɛn jumɛn de la mun de y'a to fari fagara ka jagokɛlaw dɛmɛ Bokari Traoré ko bɛɛ jalaki ye k'a ɲɛsin fangakɔrɔ maaw ma min ye Sanusari a ko Bokari Traoré n'ale kɔni kɛra président ye min ye Mali jagokɛla misɛnninw olu bɛ bila u ka kulu kɔnɔ u ni min ka kan dɛmɛ sira kɔnɔ u bɛ ta ka da u kan jagokɛla kumabaw isinitigiw Bokari k'u bɛɛ lajɛlen bɛ bila u ka kulu kɔnɔ u ni min ka kan o dɛmɛ bɛ ta k'u sɛgɛrɛ fasiriba ko don o don ko maa dɔw de kɔni b'u ka hakilinaw ta k'a sɛgɛrɛ Bokari k'a yira k'a fɔ k'a ni ɲɛmaya ka kan ko maa dogolen tɛ Kayi ka don Bokari Traoré k'a daminɛ Kayi jago la ka na bila fo Bamakɔ yan k'a ye yɛlɛma min don k'o la waati tɛmɛnen na k'o dagosi de ka bɔ min ye Ousmane Jite ye Bokari fasiriba ko ka dɛmɛ belebele bɛ kɛ ka ɲɛsin a ma Ousmane Jite ale de ni Yusuf Bachili de tun ye candidat ye tɛmɛnen na
Fasiliba ko bɔgɔtɔrɔ ni Usman Dite ka dɛmɛ bɛ ka taa ka maa min sɛgɛrɛ bɔgɔri a ka ca Ala fɛ o tigi bɛ sɔn ka kɛ garisɛgɛ dumanitigi ye a ko an bɛ camancɛ fanga baara min na bɔgɔtɔrɔ min kɔni ye camancɛ fanga baarakɛlaw ko fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔna la bɔgɔri maa ti dɛmɛ maa kan min kɔni kalafili ye i garisɛgɛ mana min sɔrɔ dugudenw mana danaya mun ta ka di k'i bɛ bila o de minɛn kɔnɔna la a ko min ye dɛmɛni t'a la dogodogonin t'a la ka nafolo bɔ ka maninfin hakilinaw san k'o t'a la bɔgɔri ko kɛnɛkan jɛ don maa i bɛ se min na i bɛ se o la k'i tɛ se min na i tɛ se o la o tuma ko Mali jagokɛlaw ni izinitigiw u ka ɲɛmaa kura o tuma ko de ye Sanu Sari ye ka sɔrɔ ko kalafili ma kɛ kɔni bɔgɔri kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ Birahima Gindo ale ka sɛbɛnni don le pays mɔgɔw ka fara Birahima Gindo kan an b'u fo an bɛ taa jibi fan fɛ Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn bɔgɔtɔrɔ n bala tɔgɔ bɛ di Bɔjabase ni dunankɛ kamɛ ko a ka kulusi tununa jatigikɛ y'a bila yɔrɔ min na a ma si ye ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Lampire maa min ka fasiri ye nin ye o ye Borisi ye Borisi a ko an ka taa Keɲeba dɛ Keɲeba anw ka mobili baaralaw n'o y'u ka syndicat ye n'o ye syndicat national des transporteurs urbains et interurbains ye o bolofara min n'o bɛ Keɲeba n'o bɛ Centre ka bolofara kofɔ o kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛna baara bila kɛ ka sira tigɛ maa tɛ bɔ Senegali ka don faso Maliba kɔnɔna na wa maa tɛ bɔ faaba kɔnɔna na fana walima Mali fan wɛrɛ fɛ k'a fɔ k'e na Keɲeba cɛci ni ka taa Senegali wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ a ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi o ka wuli ka jɔ ɲɛsin bɛ fɛn min ma o de ye sira in ye yɔrɔ minnu kofɔ sisan Bamako Keɲeba Dakar o sira in k'a tiɲɛ bɛ fo k'a sɛbɛkɔrɔ juguya wa ko n'i ye sira in ta k'a lajɛ maa t'a dɔ b'i ko min ni ka t'i ja fa min fɛ ministre Maganfili Edabo a wele bɛ nin kɛnɛ kɔnɔna na bawo n'i y'anw ka jamana ta k'a lajɛ ka nin furancɛ in lajɛ n'o ye Bamako Keɲeba Dakar ye o kɔni a bɛ nafolo min ladon jamana wagande kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama a dagosi o fana ka bon kosɛbɛ wa n'i y'a lajɛ kokura min ye Keɲeba ni mobili baarala ninnu ka syndicat bolofara ye o kɔni y'a jira k'a fɔ ka minɛ nin kalo marisi kalo ye nata tile 4 san 2021 minuit nɛgɛ kanɲɛ gansan fo ka taa se marisi kalo tile 7 ma ka taa 2021 minuit kelen o la i b'a ye k'a fɔ k'u na baara bila kɛ tile damadɔ baara bila in a bɛna kɛ sabu ye Bamakɔ ani Keɲeba donda fila k'a bɛɛ lajɛlen minɛ mobili tɛ don mobili tɛ bɔ ko o kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'u ka dusumakasa ani ka o de jira an ka jamana marabaaw la bawo ko n'i ye yɔrɔ in ta k'a lajɛ yɔrɔ in kɔni kɛn bɛ yɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ a fɛ a kɔni a kɛn bɛ sira fana ye anw hali n'a sɔrɔla kɔwaji tɛ anw fɛ yan i b'a ye k'a fɔ nin sira kɛn bɛ sababu ye k'anw ni kɔwaji bɛ jamana minnu kan ka n'olu ni k'an kalanso ɲɔgɔn na n'a fɔra ko sira min bɛ nafoloba kule lade jamana wagande kɔnɔna na ko o sira k'o bɛ tiɲɛ fo k'o tiɲɛcogo juguya fo ka taa se sira dingɛ caya kojugu mobiliw de kɛtɔla ka sira ɲuman kɔni ɲini sa sira fa ɲumanninw k'o ɲini k'o bɛ boli o kan a bɛ taa wolo sarabaka kasaraw la mobili caman kɔni dala kɛrɛ ka nin sira in kɔnɔna na wa mobili caman kɛra sababu ye ka maanifin caman ni kɛnɛ karaba nin sira in sanfɛla la wa ko n'i y'a lajɛ kokura kɔni o y'a jira k'a fɔ min ye bafin ye n'o y'an ka ba bolofara dɔ ye o bɛ faso Maliba kɔnɔna na yan wa ka taa se falen min fana ma o ye Senegali ba bolofara ye o fan fila ni ɲɔgɔn cɛ kɔni ko n'o tigɛ nin kalo in tile marisi kalo tile 4 fo ka taa se a tile 7 ma nin ɲɛmaaw k'u ka wuli ka jɔ kɛ wa min ye nin sira in ye a ka se ka dilan joona ko bawo min ye nin tile damadɔ baara bila ye sira in bɛ tigɛli min kɛ a bɛna kɛ sabu ye ka nafolomugu ba kule min ni k'o kɛ majɛ ye anw ka wagande kɔnɔna na k'a dagosi k'o ka bon kosɛbɛ min ye anw ka jamana ye ka taa se Senegali faamaw ka jamana kɔnɔna ma i b'a ye k'a fɔ min ye mobili fɛn fɛn bɛ yen k'e ka baara ɲɛsin bɛ transport ma o bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ mako ɲɛ nin sira in na n'o de ye Bamako Keɲeba Dakar bawo sira in a kɛla sabu ye min ye ko caman ye ni k'o kalanso ani ɲɔgɔn cɛ wa a kɛra nafasɔrɔ sira caman dayɛlɛli sabu ye fana wa ko ninnu ka baara bila in n'o ye Centre ka bolofara local min n'o filɛ nin ye Keɲeba kɔnɔna na o kɔni ko k'u bɛ wuli ka jɔ la ko yanni marisi kalo tile 4 cɛ jamana ɲɛmaaw u k'u cogorɔ bɛn wa u k'u taabolo ni ka a yɛlɛma u ka sira a ka dilan ɲɛtugu ni a yɛlɛ cɛ n'o tɛ u ye fɛn min fɔ k'u bɛ a kɛ Maganfili Dabo a wele bɛ nin kɛnɛ kɔnɔ ale min ye ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka taamako ni minɛnko ma a ka se ka nin yɔrɔ ni ka se k'a sira dilan bawo a bɛ se ka kɛ nafa sira ye ka ɲɛsin anw ka jamana seligi naani bɛɛ lajɛlen ma nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Lampire kɔnɔna na Borisi ale ka fasiri don Bakari ne bɛ n tɛgɛ don ko kura le pays min ye jamana
fasiriba n'o ye Isa Jigiba ye dɔngɔnɔkɛ fɛnɛ ka sɛbɛnni ye bɔgɔdi a ko an ka taa kafo la kafo bɔgɔdi ko ye mandi bi muso olu ka jɛrɛjɛkuluba an ka jamana in kɔnɔ bɔgɔdi ko bɛnbaliya bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ a ko nin ko in a jirajara fo ka dama tɛmɛ fasiriba ko bɔgɔdi kabini san 2017 maa min tun ye kafo ɲɛma kɔrɔ n'o ye Umu Ture ye bɔgɔdi Tarawele ale taara ni ka kɛ minisiri ye o ni a ka kafo ɲɛmaya bani bɛnna bɔgɔdi ale kɔni banba hali bi k'a tɛ wuli ka bɔ yen min ye u ka assemblée générale bolodara Bɔkari Tarawele assemblée générale kɔnɔna la ala y'a kɛ maa min taara ni k'ale kɛ ɲɛma kura ye o de madame Danbele Ulematu So Bɔkari min kɔni farafarali o nana jɛrɛjɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ dɔw ko an bɛ madame Danbele Ulematu So nɔfɛ dɔw ko an bɛ ministre nɔfɛ n'o ye Umu Ture ye Bɔkari musow ka tɔn ni farafarali donn'o kɔnɔ Bɔkari jamanaden bɛɛ lajɛlen b'o ye a ko nin kɛra kojugu belebeleba ye Mali kɔnɔna la kabini 2017 musow ma se ka bɛn ko la dungu do dɔ de bɛ fara gɛlɛya kan wa bon an bɛ min f'i ɲɛna jumɛn nin kulu fila ka maaw don dɔ kunnafonidila ɲinina tɛ banna a ka kunnafoni ɲinina anw ma taa an yɛrɛ sɔrɔ ko conférence de presse min ye u ka kutu ninnu ka taa se tasaw ma ko n'u ma se ma dɛ ala de farala an k'a don mununa ma se ma dɛ n'o sera cɛ ma i ka maaya banna dɛ o kelen n'o ma se ma nka min ye nasoli kutu ani tasa ninnu minɛyɔrɔ bɛ tasa minnu na da a fɔ a pɔlilama a fɔ a tɔrɔli kun lahawla an sen dɛgɛ de an tila de Bɔkari a tɔrɔ ko kelen kun yede jangata Bɔkari Tarawele fasiriba ko muso ka kɛlɛ mandi a ko ni muso ye kɛlɛ daminɛ Bɔkari cɛw b'u niyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ denw yɛrɛ fana b'u niyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ sabu muso de dun guloma ye a ko munna jamana ɲɛmaaw tɛ ni jɛrɛjɛkulu fila fara ka bɔ ɲɔgɔn na a ko n'i y'a lajɛ kunu tuguni Bɔkari darakɔrɔbɔli baara dɔ bolodara min ye Umu Ture ale ka cɛdenw fɛ Bɔkari olu kɔni wulila ni ka taa gouverneur da la Bɔkari bandewɔrɔ le tun b'u bolo u ko an tɛ sɔn bi an tɛ sɔn sini o kuma a ye anw bila an ka minɛn kɔnɔ o fana ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ koyi Bɔkari min ye an ka jamana sariyasu ye Bɔkari min ye Cour suprême olu kɔni ye jaabi bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ madame Danbele Ulematu So Bɔkari o kuma olu kɔni ta u ka ko ye k'u ka tɛmɛ ni baara ye u kana u kɔfilɛ o kuma ko jamana sariyasu ye danna ta ka da u kan kiiri baara minnu bolodara u ni ɲɔgɔn cɛ k'u ta ye tiɲɛ u ta ye tiɲɛ ye o kuma ko sira b'u bolo u ka kuma kafo la Mali musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min ye Umu Ture ka maaw de kɔni ko k'u tɛ bi u sɛbɛkɔrɔ tɛ o kuma ko kumakan in filɛ nin ye k'ulu natɔw ta da bɔgɔ jenina ka feere k'u ka sabali fasiriba ko Bɔkari nin ko in mɛnna sen na a ko san 3 tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna san 4nan daminɛ Mali musow dɛsɛ bɛ ka bɛn ko la 8 mars o ye Mali muso u kan ka labɛn belebele minnu sabati Bɔkari Tarawele 8 mars a bɛ ka kɛ falatɔya ye Mali kɔnɔna la min ye panafricaine o bɛ ka kɛ falatɔya ye Mali kɔnɔna la Mali musow n'u ma bɛn ko la ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ cogo di u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo di Bɔkari dɔwɛrɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ ko ye gorobinɛw ɲɛkɛrɛ bɔ dabere bɔ Bɔkari ka taa bila nɛni jugu la an balakaw n'o man kan Mali musow n'o man kan u ka sabali Bɔkari anw yɛrɛ b'an ka fitinin mun fara kan Bɔkari kɛlɛ man ɲi jamana kɔnɔ a man ɲi dɛ zango an bɛ waati min kɔnɔna na musow de jamana kulo man ɲi Mbandaw n'a ka gouvernement bɛ ko la k'a fɔ ka ni kɛlɛ jugu banbali u ka fu siri ni danna u ka fu siri ni danna dɛ Bɔkari ni kɛlɛ ma ban Bɔkari a da man di Mali foyi la siga t'a la maa minnu bɛ kafo kɔnɔ dɛ olu de cari-carilen bɛ Mali cakɛyɔrɔba bɛɛ la minnu ko ko Umu nɔfɛmaw u bɛ Mali cakɛyɔrɔ nimarow la minnu ko ko Wulematu nɔfɛbaw u bɛ Mali cakɛyɔrɔ nimarow la o sama-samani Bɔkari o tɛna je Mali yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ kan a tɛ kɛ ɲuman ye bɛɛ b'i ka ŋaniya baara de kɛ dɔw ko ni Umu tɛ u tɛ Wulematu tɔgɔ fɛ dɔw ko ni Wulematu tɛ u tɛ Umu tɔgɔ fɛ a sera o bɛɛ la wa n'o don ne yɛrɛ hakilina na o ka ni maa fila bɛɛ ye ka to ka maa wɛrɛ sugandi o fana tɛ se ka kɛ o cogo di u k'u fara ɲɔgɔn kan ka sɛbɛnfura kelen bila an ka taa lakika yɛrɛ la o kuma président ka ban Bɔkari o kuma min ye kalafili kuraw ka boloda a ka kɛ ten ni min kɛra sa o y'o ko bannen bɛɛ b'i wakili ta ka dɔ kan n'o tɛ su korana ten sa bɛnbaliya san kelen san fila san naani e ma fɛn dɔ jateminɛ dɛ jumɛn san o san 8 mars ɲɛkɔrɔlaw la dɛ mankan in de bɛ goloba 8 mars ye muso tɔgɔla don ye ni bɛn bɛ kafo kɔnɔ dɛ 8 mars bɛ ɲɛnɛmaya de ka kɛ fɛti belebeleba de o ɲɔgɔnna fɛti tɛ o ayiwa u t'o ta a tɛ ɲɛ sɔrɔ 31 juillet journée panafricaine ni bɛn bɛ jamana kɔnɔ o ye muso tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen de ye min bɛ ɲɛnɛmaya k'a ɲɛnɛma fo ka dama tɛmɛ bɛnbaliya nan'o don bɔgɔ la ni koko pɛrɛnna basaw bɛ don a fɛ dɛ siga t'o la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ a ka bi bɔli don le pays mɔgɔ m'u fo Bɔkari Jabate ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko
legido min ye anw ka cɛmancɛla fanga ɲɛma danga ye n'o ye vice président de la transition ye e ko a kɛn tɛ ka taama bere ta kokura wa min ye munumunu salo ye anw ka kɛlɛcɛw bɛ daga minnu kɔnɔna na a kɔni b'a la ka t'i ɲɛ da olu kan bawo n'a ma ɲɛ k'a fɔ cɛmancɛla fanga ɲɛma dangaya tala ka di a ma wa min ye kanako fana ye o baaraw bɛɛ lajɛlen minɛn tala ni ka kalifa a la min ye colonel Asim Goita ye a kɔni a bɛ wuli ka jɔ la i b'a ye k'a fɔ a ye nin taama kelen ta ka nara sɛgɛrɛ ka se Banamba ma Mondoro Bulgesi Gawo nka kɔsada in na a ɲɛsina yɔrɔ min ma o de ye Menaka ye Menaka o baaraw bɛɛ lajɛlen bɔla ka kɛ a fɛ kari tɛmɛlen février kalo tile 21 san 2021 n'i y'a ta k'a lajɛ min ye vice président ka nin taama ye ani maa caman kun bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ taama in na min n'o bɛ an ka ministre de la sécurité intérieure de la protection civile ko fɔ fo ka taa se sɔrɔsiw ka ɲɛmaya bulon min bɛ n'o chef d'état major des armées ye o fana tun bɛ a la min ye faransi lasigiden min n'o bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye ambassadeur ye o fana tun bɛ taama in na fo ka taa se commandant de la force Barkani o min ye faransi sɔrɔdasilakaw ka jɛkulu ye n'o bɛ an ka jamana na n'u ka base ba yɛrɛ sinsin filɛ nin ye Gawo mara o kɔnɔna na o ka ɲɛma o tun bɛ taamaden ninnu na wa ka taama fɛ i b'a ye k'a fɔ a jirala k'a fɔ nin taama kɔni kɛla sabu ye maaninfinw dala ka se ka labila ten gɛlɛya minnu bɛ u kan u ka se ka o fɔ u ye taamakɛla ninnu wa kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye colonel Asim Goita ye a ka nin taama kɔni kɛla sabu ye maaw ka se ka ko caman faamu bawo a jirala k'a fɔ min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye Menaka a bɛ jamana 3 de dancɛ kɔnɔna na Nigeri Burkina fo ka taa se faso Maliba yɛrɛ ma wa kɛla sabu ye fana min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlenw ye kɛlɛ siratigɛ kan olu ka se ka t'u cogo nin yɔrɔ kofɔlen in na n'o bɛ unité légère de recherche d'intervention ko fɔ ka taa se force spéciale Takuba fana ma wa ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan min ye Bamancilaka ye ka se ka n'a ka ŋɔniya jugu n'a ka taabolo jugu k'o kɛlɛ k'u gɛn fo ka wulusu u nɔfɛ o kɔni ka hakilina sinsin bɛ o kan wa jirala fana k'a fɔ min ye nin yɔrɔ kofɔlen in ye a kɔni Bamancilakaw de bɛ na zoolen da yɔrɔ in kɔnɔna na k'a fɔ k'u na Bamancia wele ta ni ka yen sigibaw sɛgɛrɛ wa Menakaw kɔni y'a jira k'a fɔ min ye kɔsada in ye k'a bɛ ɲini ka kalo 4 bɔ sa olu kɔni u bɛ ɲɔgɔn fo ka fori bawo min ye sunɔgɔ ye o b'o kɛ u hakilila tigɛlen ko bawo min ye anw ka finitigilakaw ye o n'u dɛmɛbagaw k'u bɛ baara min na ko baara k'a nɔ b'a la ka ye dɔɔni dɔɔni ko bawo min ye Bamancia wale ye k'u fama bɛ a ma bawo min ye u ka yɔrɔ fana ye k'u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sunɔgɔ se u hakilila tigɛlen k'a jira k'a fɔ min ye anw ka finitigilakaw ye o cɛsirilen bɛ fini donna ni k'a min ye n'o de jamanadenw bolo minɛ bɛ se ka lakana cogo min na a seleke 4 kɔnɔna na k'u n'o baara ni ka o bolo da o bolodali o min kɛ mɛ Menaka kɔnɔna na Menakadenw bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiya bɛ ni anw ka armée malienne ye bi in na wa jirala fana k'a fɔ min ye gouverneur de Menaka ye ko kɔsada in na a ye taabolo dɔ ni ka o sigi sen kan k'a jira k'a fɔ ko Menaka sans arme o de ye maa ni min kɔni bɛ yen ne ni marifa marali man kan a man ka ye bolo o tɛ taa laraweli kɔ o tɛ taa anw ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔ o wulikajɔ fana taara wolo fɛn min o de ye marifa caman ye k'a minɛ k'a fara ɲɔgɔn kan ani mobili minnu bɛ yen ni sigakɛlaw la k'u bɛɛ lajɛlen ni k'olu fara ɲɔgɔn kan k'u kamaro yɔrɔ kelen na wa jirala fana musolaka dɔ fɛ k'a fɔ min ye anw ka nin finitigilaka ninnu ye o kɔni o kɛla sabu ye fana ka taabolo caman de bɛ yen ni k'o sinsin n'o ye danaya ye ani baara min n'o taa bɛ ka kalifaw la o kɛcogo ɲuman n'o bɛ professionnalisme ko fɔ k'o baara kɛ jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisiwasa sɔrɔ k'o baaraw b'a la ka kɛ u fɛ wa min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko kura ko taama in kɔni kɛla sabu ye min ye colonel Asim Goita ye mɔgɔninfinw bisimilalen kɔ n'o ye société civile lakaw ye gouverneur la ka ɲɔgɔn kɛ soba kɔnɔna na ninnu kɛlen kɔ k'u ka maniyaw n'u hakilinaw bɔ ni ka da kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ o kɔni a y'a jira k'a fɔ k'ale yɛrɛ a nisɔndiyala bawo min ye finitigilakaw ye fini dogun ye fɛn min ye n'o baara b'a la ka kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna n'o ye Menaka ye k'a kɔni ko ni dɔ ma fara o kan fɛn tɛ bɔ o la wa gɛlɛya minnu n'o bɛ anw ka finitigilakaw dala n'o bɛ minɛnkunda n'o bɛ taa minɛnkunda fo ka taa se taabolo wɛrɛw ma ko n'Ala sɔnna ko n'a seginna ka na faaba kɔnɔna na yan ko a na fɛɛrɛ tigɛ nin bɛɛ lajɛlen na i da sera jiri ma n'ale yɛrɛ bɛ taa i bɛ équipement min y'a la dɛ a ka kasigi ka taa bila fa ka jersey ne bɛ fɛ a ko ɲɔgɔnna de caman cɛ caman bɛ sɔrɔ ale yɛrɛ ka uniforme bɛ cogo min na dɛ o ɲɔgɔnna ka di bɛɛ ma a bɛ di bɛɛ ma joona kɔni nka dɔw de b'a la hali n'i ye nin ɲɔgɔnna 1000 d'u ma o bɛ sanbaga ɲini a la e k'a ɲini k'a di dɔrɔn mani a bɛ di ma o ye ka baara di a bɛ di n'o tɛ kabi ko in daminɛ na finiw b'a la ka di sabaraw b'a la ka di
ayi i ma faamu furu bɛ ka di minnu b'ale yɛrɛ la ale yɛrɛ ka équipement min bɛ cogo min na dɛ k'a daminɛ ka kasigi fo ka rangers o ka di homme de terrain ma e bɛ ɲinɛ min fana kɔ nk'ale fana a bɛ jɛkulu dɔ de la o jɛkulu ye force spéciale ye olu fana ka finiw n'u ka taabolo b'u dama awɔ u ka kow tɛ kelen quoi kow tɛ kelen dɛ e bɛ se ka polisi ni sapeur pompier fara ɲɔgɔn kan ani fɛn k'a fɔ k'olu ka baara kelen kɛ cogo di sabali ni ne ye tiɲɛ ko in de bɛ taa ne m'a fɔ ko baara in kun ka di n ye wa m'a sɔrɔ de ayiwa sirasike tɛmɛni ye Boye Jabate ni kun ye sɛbɛn an ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Ligido kɔnɔna na olu fana y'a sɔrɔ anw ka finitigilakaw ka site kan n'o ye source faama ye kuma ka ɲi an bɛ dɛgɛ min o bɛ mɛn ne ko bala cogo bɛ di Bakari ne bɛ n tigɛ don le pays fasiriba n'o ye Birahima Gindo Bakari Tarawele a ko min ye hakɛya ɲini a ko n'an m'an kɔlɔsi hakɛya sɔrɔbaliya Bakari Tarawele ko a bɛ jamana lasegin kɔ fasiriba ko min ɲini to sira tɔ ye an ka guwan sabu baara in a bɛ senna kabini waati jan Sojiya Satom Bakari Tarawele u ye baarakɛla minnu gɛn ka bɔ baara la Bakari u ni hakɛya mun ka kan n'o ma ta ka duma Bakari hali bi min ye Zanke Jalo ale kɔni bɛ ka hakɛya ɲini Mali sariya kɔnɔna la fasiriba ko Bakari min ye san 20 ani san 3 baara tɛmɛnen kɔfɛ minɛn dama ɲɛgɛn ka baara kɛ ni danaya kɔnɔna ye ani wasa kɔnɔna waati kunkurunin kɔnɔ a bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'o ye retraite ye Bakari nka min ye Sojiya Satom ye o ɲɛma kura de sina ka ɲɛmaci ni ka tigɛ ko ka bɔ baara la Bakari min kɔni san 1996 san 2019 min ye Zanke ka ye baara minnu kɛ o fura kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen kɛra tɔgɔ duman ye sabu n'i y'a lajɛ baarakɛlaw ka ɲɛma kɔnɔ n'o ye chef de personnel ye a ko u ye projet kumaba minnu kɛ o bɛɛ lajɛlen baara walawalali k'a ɲɛnabɔ o tun b'a bolo Bo ni Gawo o siraba in o dilanni ale tun jɔyɔrɔ ka b'o la kosɛbɛ Wan Seware Mopti ka taa bila min ye station de pompage Jikɔrɔni ka taa bila Korofina route Kayi yɛlɛmani route Gawo Asongo Labezanga min ye dépôt de pétrole au Napo Bakari ka taa bila périmètre irrigué villageois de Gawo ka taa bila Ɲafunke ale ni centrale électrique de Balenke ale ni station de pompage de Kabala Bakari ka taa bila min ye chantier Goma Kura Lere Tombouctou a ko k'a ye nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ wasa kɔnɔna la a ko min ye jamana ye ale bɛ basigibaliya min na warimugu jɛ baarakɛlaw ka wari $80 fo $90 Bakari a tun b'a ta ni ka risque ta ka taa n'a ye a kelen pe ani maa tɛ ni ka taa baarakɛlaw ka sara d'u ma a ko n'i y'a lajɛ ale de ka hakɛya bɛ baarayɔrɔ fɛ nka baarayɔrɔ ka hakɛya t'ale fɛ sabu baarayɔrɔ y'a bila fɛn fɛn na Bakari Tarawele k'a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ a seko n'a damayira la a ko maa min ma gasi kɛ maa min ma tɔɔrɔ ta k'a lase a ka baara ma Bakari k'a sigilen to o kɔnɔna la ni k'a tigɛ ko ka bɔ baara la a fana ko k'a ko in tɛna se ka bila ten o tuma sariya tigilamɔgɔw k'olu b'u ka baaraw boloda a ko a dan bɛ Mali sariya la a bɛ to sariya kɔfɛ min y'ale ka hakɛya Bakari o ka ta ka da ale ma sɛgɛsɛgɛliw baaraw bolodara Bakari min ye k'a daminɛ commune 3 min ye o tribunal ye Bakari Tarawele ka bɔ ni ka taa cour d'appel la sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ Bakari a ye gɛnni min kɛra ka bɔ baara la ka sɔrɔ a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ ma se ani min ka kan sɛbɛnfura min dilanna o de ye $200 millions de francs CFA o ka ta ka d'a ma min ye o kɔnɔna ye Bakari min ye Sojiya Satom maaw ko olu bɛ se ka fɛn min di laɲini min kɛra k'olu sɛgɛrɛ k'o ye $2 ye o ka dɔgɔ dɛ fasiriba ko Bakari Tarawele hali bi sama-samani baaraw bɛ sen na sabu a ko k'ale dan bɛ Mali sariya la Mali kiiritigɛlaw bɛ ka baara kɛ ni jɛlenya min kɔnɔna ye Bakari k'ale b'a dɔn ale bɛ wasa kosɛbɛ hali bi laɲini kɔni bɛ sen na min ye kiiritigɛso ye Bakari min ye cour suprême ye sigi kɛmɛ ka makɔnɔni kɛ joona Zanke Jalo ani min ka kan Bakari binkani min taara ka sɛgɛrɛ ni k'a tigɛ ko ka bɔ baara la ka sɔrɔ a ma fɛn kɛ Bakari ko k'a bila ka hakɛya kɔnɔna la sabu ko min ye dutigi ye k'o tigɛ ko ka bɔ baara la k'a bɛna ni hakilina wasu ye dutigi ye k'o tigɛ k'o ka baara la Bakari Tarawele ani sɛgɛnnafiɲɛbɔ caman jan k'a bɛ taa baara wɛrɛ jumɛn kɛ min b'a nafa a bɛ gɛlɛya si janfara a ye min dɔn k'a tigɛ k'o ka bɔ la ani min ka kan hakɛya kɔnɔ o ma d'a ma wa ko jurumu n'o ɲangata Bakari ko bɛ jamana lasegin kɔ o tuma ko a sigin bɛ ka jamana kiiritigɛlaw ma kɔnɔ o tuma min ye ale ka hakɛya ye n'o ye $200 ye
o ka ta jona jona ni ka dale ma o ka zanga ka wari an ye min bɔ le pays kɔnɔ Birahima Gindo ale ka sɛbɛnni don Birahima Gindo le pays ma wa mu bɛɛ lajɛlen fo wajibate ni ne tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko la dépêche la dépêche nin ye maa min ka fasiri ye o ye Amadenkɛ Sagara ye Sagara a ko min ye DGS ye o ye wuli ka jɔ kɛ an ka service d'état o ye wuli ka jɔba kɛ wa k'u tɛgɛ da nangaraba kule dɔ kan n'o ye Isa Kaba ye Isa Kaba n'a bɛ wele ko baron ale kɔni ye drogue dunge belebele de ɲɛnamini fɛ mun ka a sisita fara jima kan ani minnu bɛ sama ale kɔni lakodɔn b'o la kosɛbɛ Laginɛ jamana kan n'i y'a ta k'a lajɛ maa kofɔlen ko o kun ye wuli ka jɔ kɛ a tɔgɔ la min bɛ n'o kɔni ye brigade anti-criminel ye n'o bɛ Laginɛ kɔnɔna na n'o ye bac 10 ye olu ye wuli ka jɔ kɛ o wuli ka jɔ sabula i b'a ye k'a fɔ min ye Isa Kaba ye u taara ka taa tɛgɛ da birikiden 100 ani 77 kan n'o bɛ cocaïne birikiw ni ka o kɔfɔ wa a kun kɛn bɛ ka minnu dogo a yɛrɛ kun kɛn bɛ k'i ɲɛmadogo yɔrɔ min na n'o y'a ka résidence ye o gabugu o kɔnɔna na wa gabugu fɛ résidence o bɛ Nɔngɔ de Nɔngɔ o bɛ commune de Aratona o b'o de kɔnɔna na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ janvier kalo tile 4 tɛmɛlen san 2021 wa n'i y'a ta k'a lajɛ Isa Kaba k'a ni maa caman tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o maa ninnu farana sɛgɛsɛgɛliw sabula i b'a ye k'a fɔ a taara ye k'a fɔ min ye maa 4 ye olu a n'olu bɛ baara la ka taa se maa 1 wɛrɛ ma ko o bɛ bɔ fɔ Montenegro b'o yɔrɔ dɔn Montenegro awɔ o ye Brésil jamana de subhanallah kuma mun fɔra ŋunuŋunu na ka fɔ fɛnjugu ninnu bɛ bɔ yen fɛ wa u bɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na anw ka jamana fan dɔ de cɛci ka taa fɔ yen waati dɔw la a bɛ bɔ yen fana ka na anw ka jamana fan dɔw cɛci ka t'u taa yɔrɔ la nin ko in furulen don ka don avion kɔnɔ ka dugu ni dugu tɛmɛ ka don baton kɔnɔ ka dugu ni dugu tɛmɛ ka don mobili kɔnɔ fo ka na an ka jamana kɔnɔ yan a ko in furulen don wa mɛ min f'i ɲɛna fasirikɛ b'a ka sɛgɛsɛgɛli la a y'a jira k'a fɔ ko Isa Kaba in ko maa don n'a lakodɔn bɛ kosɛbɛ Laginɛ nin ɲɛnaminifɛn ninnu feereli la wa a kɔni a caman ba da kule k'a fara ɲɔgɔn kan k'a salo ka don n'a bɛ wele ko importation ka na don n'a ye Laginɛ kɔnɔna na k'a lakodɔnna siga kɛlen kɔ o la i b'a ye k'a fɔ u kɔni ko bɛ hi k'a kan a bolila a ɲɛdugu yɔrɔ kɛra fɛn yɔrɔ min i b'a dɔn anw ka jamana commune Gati a nana ka n'i dogo yen de bon i b'a ye k'a fɔ min ye Laginɛ faamaw o ni anw ka faamaw u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye kunnafoniw bɛ ɲini cogo min na o bɛ ɲini ten wa sɛgɛsɛgɛliw nana jira k'a fɔ maa kofɔlen k'a bɛ sigida 4 na o kɔnɔna na district n'i y'a ta k'a lajɛ n'o ye Bamakɔ district yɛrɛ kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Sebenikɔrɔ yanfan dɛ a tun bɛ yen de tɛgɛ taara da ka ten ŋɔɛ k'a bolo kɛ a ku ye kɔni ka se ka a ko don bɛrɛ la ka Laginɛ faamaw wele k'a bila olu ka bolo kan o ka se k'a lasegin ka taa Laginɛ jamana kɔnɔna na maa kofɔlen a jirala k'a fɔ a ye nin baara waleya cɛjugu min kɛ ko fo ani sariya tigilamɔgɔw ka ɲɔgɔn ye bawo ɲɛnaminifɛn maa min kɔni ka baara ye o jagoli ye walima k'o ta ka jamana ni jamana sɛgɛrɛ walima dugu ni dugu fo ka taa se sigida ni sigida ma o kɔni o ni ɲagili ka kan wala a bɛ kɛ sabu ye denmisɛnninka minnu bɛ n'o bɛ nin ɲɛnaminifɛn ninnu da a caman bɛ bi n'o n'u hakiliw tɛ ɲɔgɔn fɛ wa min ye ɲɛnaminifɛn ye a bɛ ka dadigi min kɛ jamanaw ka denmisɛnw ka ɲɛtaa la o kɔni o dagosi ka bon kosɛbɛ Isa Kaba a kɔni bi na a sen bɛ Laginɛ jamana kan ala ni anw ka sécurité d'état mɔgɔw ka wuli ka jɔ sababu maa bɛ se k'a fɔ fana ani maa minnu bɛ yen n'olu ni da tulu tɔgɔ la n'olu bɛ maa kelen bɛ u la min sigiyɔrɔ yɛrɛ bɛn bɛ Faransi ma awɔ ale ka nafolo b'a la ka sɔrɔta k'a sɔrɔ a b'a la ka walidenw ni k'u ka adamadenya ni k'a don galama na wa a jirala fana k'a fɔ min ye Laginɛ faamaw ye u ye sɛbɛn dɔ dilan n'o ye mandat d'arrêt international ye o kɔni o taara ni k'o ci Interpol mɔgɔw ma olu kɔni bɛ munumunu ni sɛgɛsɛgɛli la waasa tɛgɛ bɛ se ka da ni maa tɔ ninnu kan cogo min na nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ la dépêche kɔnɔna na Amadenkɛ Sagara ale ka fasiri don Bokari Tarawele Mali de ye dandugu ye i mana kɛ tiɲɛnikɛla cogo cogo n'i ye dan kɛ i ka jamana la n'i sera an b'i minɛ an ka finitigilakaw Bokari u ka seko n'u ka dɔnko an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bokari waati min tun b'an bolo kɔrɔ waati tɛ n kunna ɲɛmaaso ye wakili ta ka dan kan ni ka kunnafoni minnu yamaruya an bolo nin y'o minɛn siyani ne ye an bɛ barikada ni waleɲuman dɔn ta ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ dankɔrɔba ye min ye lakanako ye an ka jamana in kɔnɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ n'o ye chef d'escadron commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako n'o ye Lassana Tamba Keita k'an kɔnɔ an b'a fo a n'a ka cɛdenw a n'a ka BR maw u ye koba kɛ kosa in na dɛ
Lieutenant Daouda Adama Traoré, chef délégation judiciaire 7e arrondissement Fokata, c'est major de police Gaussou et Dialoma, section carte d'identité 7e arrondissement Ameni Belajelef. Bon, on a mis tabla wati corona, baron ma kunche, ame kunafoni tobla, fargonia tikila mogo, olobo no soni sigaka 600, et ne devez voulez pour rappeler naka jama bino sigi, au date de championnat national ne gien tolanchula, jebi ali tumbolo benega karafejurula, et ne ambora kandala sebi kunafoni ma, menye anga kalando ye Sylvie Dako, aleni Mariamu Edunyo, ulu tumbe ankarafe, ambe bela jelefoni, alan kira sona machini, ambe se kenen kantukuni, fami masro sini kibarola, abo da bela jele tulo ka ladira la, akambe je wati were wa salama.